bela jeli fo ka bela jeli wali mano biye alamsa ye marsi kalo le pla samba fla ani mukan sawa ni aka do kibaru wati sili bi do kibaru konna la mali jumana nyemo olu ye sebenke kanyeshi Algeria ma alemi ye chefoba alemi kamemba mali ani bamba chikoro yere koni nyefo seben konna la ube jela kita ka bamba chikoro olu yere koni segere ka foroka nisma konna la Senegal keleke jem nulu kumba kono masaba olu koni nimbina ayo tuto jumana la kanada tashibla laba akira kanyeshuma amna dadula wala konna ka foroka alisa kai anka jamana konna la ibai ka fo manani wati temoluna nakra ka beni setam mikolo kliflo samba fla ani muga olu mun ko kute jonya wala fakali jugu tara ku segere akiri baro bela jele koni kera ka kunche jadu dira amina dadu fene lanka wala konna ka foroka meta jamana ko ka frafina frajela naye kibora misoro amesoro ka dunubi wala konna ame bela jelen fo ka bela jelen wali mono hiba fo anya foto kamina mari jamana nyemo olu koni ye sebenke sebemi akonna lo be jela kita noye bambachi koro kaseka olu yera koni sigere barika daka uni bambachu olu koni nebeka wonje ka fara nyogon ka sisa o fene temelere koni kofe aywa pelemeka mari fintigila ko olu balu ka bara do konna ga mali nyemo seben konna la u koni ye ayira ka fo mi ye bambachi krai olu koni bake kase adana utado abnata laba mun konna ga mi ye akele ubake fo kase adana ga o fene koni temele kofe ibai ka fo mali gouvernement nyemo olu koni ye jelakita jalaki mi na bina bamba chikoro yere koni ka bari ka daka benkan mi kumbe olu ani mali nyemo wore koni nyonche o benkan chama wore koni sosora o doye jume bamba chikoro olu bika yala mi ke nabe foko patri fokata bola wa sanu boro mi koni beni no oye demandai olu klemeka uka mara kaseka osigi yoro ko fulere koni kantuka mina mi ni ate hake kono ate sherare koni konna ga obela jele reflete ben ko mali gouvernement nyemo olu koni fena ida ka fo wa kelechem nu meno nabe fumo ko bataillon des forces reconstituées olu kanka bara mi ke no betalike lakana la kanyeshi kidalma u donembe o finitigila ko olu fena ni o nyonje mali nyemo ye ada kan tuni ka fo mi ye bamba chikale ubake fokase adana iba fo anya fo tuka mina Senegali olu ka findigila ka munu biya jien kele atomba ka bolo fora mi be an fe no e mesme munu ni olu nana ben ani basigi nyini na an ka jamana re koni konnala iba ka fo ka bara konnala ka beni fibrikalo klemuga ani kele samba fla ani mugan seba uka koni mobili yelena minye mugujugu kan mugujugu mi ni okera masaba olu yɛrɛ kɔni satay tasibila laban o kɔni o kɛra ka ɲɛsin u yɛrɛ kɔni ma ka bɛn ni min bɛ tali kɛ ni kalo yɛrɛ kɔni kɔnɔ nka i b'a ye k'a fɔ o min yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan maa caman tun bɛ yen nɔ fo ka taa se minisma ale maa ɲɛmaaba ni ale kelen bɛ ka diɲɛ tileya tɔnba n'o ye Nations Unies o fana maa ɲɛmaaba o ka ciden ye ale maa min ni o ye El Ghazim Wan o ka bɔ a la min bɛ tali kɛ intérim na ni o ye général commandant par intérim de la force MINUSMA kɔnɔna la ni nɔ kɛlɛcɛ minnu b'a kɔnɔ olu yɛrɛ kɔni ka maa ɲɛma ni ale yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ waati kunkurun kɛla ni a tɔgɔ ye général Mamadou Gaye ale fana ye tasibila kɛ ka ɲɛsin finitigilaka ninnu yɛrɛ kɔni ma bari ka d'a kan a ko u sara Senegali jamana olu yɛrɛ kɔni ka hakilina n'u ka kunkilenna o de ye k'a fɔ u b'an fa nka u tɛ an malo kabola an bɛ to an ka jamana kɔnɔ halisa an bɛ taa Kayi kiri tigilamɔgɔw n'a bɛ fɔ kiri baarakɛlaw ma la cour d'assises spéciale de Kayi ale kɔni ye wale min ni a kɛra Kayi kabini san 2020 waati ni maa 4 olu kɔni banna jɔnya wale in kɔni ma o kɛra olu yɛrɛ kɔni sata ye o kiri min n'o kɛra maa 7 wa i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni de maa 7 olu kɔni de jalakira an y'a fɔ min n'a a baara kɔni kɛra ka bɛn ni san 2020 yɛrɛ kɔni ye maa 4 olu kɔni u y'o olu ni na tunu bari ka d'a kan k'olu banna jɔnya wale ma kɛrɛnkɛrɛnnen la dugu min yɛrɛ kɔni bɛ Djiya Dome ni ale bɛ ɲɔrɔ fo ka taa se Kayi yɛrɛ kɔni mara ma kiri tigilamɔgɔw olu ye baara ka se ka o nun don ka bɛn ni février kalo tile 17 san 2023 kiri baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kelen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ jalakilikɛlaw olu kɔni yirala kiri baarakɛlaw kɔni na maa 7 olu kɔni de min ye condamnation tara ko olu sɛgɛrɛ n'a bɛ fɔ minnu ma maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni kan ka jɔ ka fa o ka bɔ a la
maa dɔw wɛrɛ kɔni b'a la n'o ye maa kelen ye ale kɔni ta kɛra san 5 ale bɛ don kaso yɛrɛ kɔni na maa 3 olu kɔni kana bila an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Burkina Faso olu ka jamana ɲɛmaa Ibrahima Traoré ale kɔni ye sariya ta sariya min ni o kɛra Faransi olu ka finitigilaka minnu tun bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko force sabre olu kɔni gɛnnen yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ ayiwa sariya min ni a bɛ kɛra bɛnkan sɛbɛn ye Burkina ni Faransi yɛrɛ kɔni cɛ kabini san 1961 yɛrɛ kɔni waati Burkina jamana ɲɛmaa bi a ko o sariya ninnu ale bɛ dankari olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na a bɛ nin y'o sariya ko kuma bɛɛ bannen Burkina jamana kan a bɛ min ye kalo kelen k'a di Faransi finitigilaka fɛn o fɛn ni o de bɛ Burkina yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen ka bɔ k'u ka so yɔrɔ ɲini an bɛ taa Guinée jamana ɲɛmaa Mamadi Doumbia ale kɔni ye pankuru fɔlɔ ka se ka o kɔni kunbɛn mun na a bɔra Tunisie jamana yɛrɛ kɔni kan u ka jamanaden minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ nin nɔ ni Tunisie jamana ɲɛmaa ka laseli kɛra sababu ye tɔɔrɔ ni gɛlɛya o kɛra min ye golofinma yɛrɛ kɔni ta ye Guinée ale taara ka se ka taa ka min ye maa fɔlɔ olu yɛrɛ kɔni cɛ maa minnu nana o bɛ t'i jɔ maa 50 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la nka o fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ Guinée jamana ɲɛmaa ECO a fɛnɛ ma hakilina ta ka ɲɛsin Tunisie jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma an bɛ to halisa farafinna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nigeria olu ka kalafili min tun bɛ sen na tako kelen o kɔni o kɛra Bola Tinubu Ahmed ale kɛra Nigeria jamana ɲɛmaa kura ye Bola Tinubu ale kɔni bangera marisi kalo tile 29 san 1952 n'o ye 1952 wa maa min don politiki baarakɛla don a kɛra sénateur ye fo ka kɛ gouverneur yɛrɛ kɔni ye Lagos n'o ye Nigeria yɛrɛ kɔni faaba kɔnɔna ye i b'a ye u ka jɛkulu min bɛ n'a bɛ fɔ o ma Congrès des progressistes o kɔni o ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɛnɛ don u ka cɛbɔ n'o ye APC a kɛra o cɛbɔ ye kalafili yɛrɛ kɔni na a kɛra tako kelen yɛrɛ kɔni ye ani a teri n'a a baarakɛɲɔgɔn u yɛrɛ kɔni kun bɛ ka u ka nisɔndiya k'o yira dɔnkunkurunin yɛrɛ kɔni senfɛ ni ne fɛnɛ bɛ taa sigi an ka bi don kibaru la tugunɲɔgɔn kɔmi ni a b'o kɛla ni anw ye ka se ka o caya k'o jiri k'an ka ja ninnu bɛɛ lajɛlen cari diɲɛmaa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn